We must be very clear-eyed about the threat we face. Ako kome fere bela jelen tige walasa Donald Trump gana se ka magere na tigu ka bluna nunu kera wasade nga laseli ye min shibe san 50 ani san 6 la wemik o mara kono marabolo min la kodone ni tabolo koro ka waliya wi kabri samba flan tan munu la watu ni wasade na shibe san 50 ni san 6 la be ma ufe munu ye Ameriki wartigi ba milliardaire ni republicain ka tonde ndo nyegwan kusebe kabre asona ka do wasade nga chidia sola min bi wele ko commission parlementaire walasa waliya mi na kera Ameriki wasablon kono Capitol janvier kile woro samba flani mugani kelen ko kon ni muso ko fele mi ye Ameriki jamanatigi dankan dinki shene ale demsoe mason ni jekulu ko fele ka tabulo dawma a fe ko Donald Trump desera aka tabulo bela jelina no dokera akanubaka ka dankarli ye Ameriki wasablon Capitol kan kuma mina utume ka jamanatigi Joe Biden ka sebaka soroli samba flani mugan jamanatigi sigi kalata la ko Donald Trump be ka yere wasu ni aka cheboya ye mi mena ke jamanatigi sigi kalata na tola samba flani mugani nani o senfe aya ira ka fo ko ni chidenya so mi sigilini wasablon kono ka baraw ka yanga nyongili kadaka ku ka baraw be de ina fo shubaka nominally wa fene ka la nyini do de tunye ka seka Mariam Cheney kele. But I did not do this on my own. Kada fadi musoma uka kalatala no ye hare hangemeni mi esrona do nikela ye na shibe san 50 ni san konontona ko Donald Trump sonen ko fe kata uka kalata yere ko fo la selu keni makofole nye mekalu banwati.